السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. آمين آمين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إدرا أسلموا نعم. أنسندي لينكو نسيتكي على تقبر كماي أني أنصلي ليكو على كراكا نوي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وسلم. أمبيانا فولينيسي نعم. أو برجلما بيلمنه مغو سي رسيل كنين كان بواكيا على كوسر هيرلا. آمين آمين. أنا فولي فولو نعم. أمبو نيسي أنا جمانا نيمغوما بيلمنه كادمنا بريزان دي لا ريبوبليك نعم. أنا باراكينيو برجلي كوت ديفوار أنا فولي بويه بيلمنه إدرا كنا سي بواكيا نيمغو منومبيا نعم. marakela mɔgɔw an ka foli b'u bɛɛ بيلمنه n'an bɔra yen an karamɔgɔ minnu bɛ yan نعم. an ka limamu an ka mukaddamu نعم. an ka khalifaw an ka foli b'u ye بيلمنه an nisɔndiyara kosɛbɛ hakili la bi ye le 2 ou le 3 le 2 نعم. 8e mois 2026 an bɛ Buwake balɔntanyɔrɔ la. الله أكبر. إدرا O la an bɛ fɛ ka min fɔ نعم. wajuli banna hakilila jigin dɔrɔn de bɛ yen. تي Silamɛya man ca o fɛn min ka ca o de bɛ mɛn ka fɔ تي mɛ fɛn min man ca i bɛ mɔgɔw hakili de jigin. تي بكي Bi نعم. wulada in na an tagara an bɛ taa alimami ba fo a ye an reçoit u ka biro la a kɛra nisɔndiya dan ye ani bonya ni karama. تي Surprise jumɛn n kɛra ye a caman تي nka ala belebele ye min ye o ye silamɛw ka ɲɔgɔn kanu ye ani Buwake diinɛ ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ تي an'u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. الله أكبر. إدرا An y'a sɔrɔ sunamɔgɔw bɛ yenni dɔ تي ka fara taabolo tɔw kan bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye تي k'a yira ko silamɛw ye kelen ye silamɛw bɛ fa la u bɛ ba la. تي الله أكبر. o ye nisɔndiya koba ye سبحان الله. الله أكبر. o de bɛ silamɛya jɛ. تي Shetane kun bɛna se silamɛw na nin yɔrɔ in de la k'an kɔ don ɲɔgɔn ma k'an fara الله أكبر. mɛ ka sɔrɔ an ka kuranɛ y'an ladi. نعم. kuranɛ ko silamɛw a ye bɛn n'aw farala a fanga bɛ dɔgɔya الله أكبر. jugu bɛ se aw la. الله أكبر. o yɛlɛmɛnen b'a fɔ de ko n'a kɛra ɲɔgɔn fɛ نعم. ne ala b'aw dɛmɛ a bɛ se. تي alhamdulillah alimamiba an b'a fo بيلمنه الله أكبر. an bɛ an ka suna alimamiw fo تي الله أكبر. k'an ka suna ɲɛmɔgɔw fo k'an ka foli se an ka turuku bɛɛ ma. تي Tijaniya, Kadiriya, Shazaliya, نعم. taabolo mana kɛ fɛn o fɛn ye silamɛya la an ka foli bɛ a bɛɛ ye. الله أكبر. بيلمنه إدرا Nin bɛɛ ye kelen de ye. تي Faamuw de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma dɔw fɔcogo la. Alakira sallallahu alaihi wasallam وسلم. k'a balolen to e karamɔgɔ ye nin f'u ye o ye
ye suna karamɔgɔ ye e karamɔgɔ ye nin f'u ye o ye tijaniya ye e karamɔgɔ ye nin f'u ye o ye kadiriya ye i y'a dɔn fɔbaga si ni si tɛ kelen ye mais ne fɛ ka fɔbaga kelen dɔrɔn de fɔ e ye min yɛrɛ nana ni diinɛ ye El Mustafa Alakira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la a ko sisan a ye dugu dɔ fɔ sahabaw ye a ko sahabaw ma a ye wuli an ka taa nin dugu in na Lazara ti seli fiyewu fɔ ye a ye nin de fɔ a ka sahabaw ye an ka taa o dugu in na Lazara seli tɛ yen fɔ n'an sera fɔ ye nin ye kuma bɔyɔrɔ kelen dama de ye fɔbaga kelen wa min yɛrɛ ta ye diinɛ ye n'Ala y'a d'a ma ka na El Mustafa sahaba bɛɛ wulila u ye dugu sira minɛ Lazara sera sahaba dɔw ko an ka seli sahaba dɔw ko an ka seli mais dɔw ko an kana seli dɛ parce que kira ko seli tɛ kɛ fo an ka se nin dugu in na o kɛra min na sahaba dɔw ko a y'o fɔ an k'an cɛsiri k'an jija ko a y'a fɔ o de kama ko ɲɛ tɛ ko a m'a fɔ dugu in yɛrɛ sɔrɔli kama dɔw ko komi aw y'a faamu ten olu y'u ka Lazara seli minnu ko olu kɔni y'a faamu de fo an ka se dugu la olu ye Lazara to yen fo k'a tɛmɛ u selen dugu la tuma min na olu y'u ka Lazara seli mɛ o y'a sɔrɔ a tɛmɛna alors u nana kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam ka n'a ɲɛfɔ kira ye ko ninnu ye Lazara seli k'a sɔrɔ an ma se bon ninnu ko anw ye nali seli kɔnɔ ka Lazara seli kira k'u ma ko aw bɛɛ ta ye tiɲɛ ye a ye tiɲɛ di minnu y'a seli ka sɔrɔ u ma se dugu la a ko u y'a faamu cogo min na k'o don minnu sera dugu la k'u tɛ seli kira ko aw y'a faamu cogo min na o don mana an b'a faamu yan kuma dɔ bɔyɔrɔ kelen jama b'a mɛn mais bɛɛ ka faamu tɛ kɛ kelen ye o la n bɛ fɛ k'a fɔ silamɛya la dɔ ye hadisa dɔ faamu cogo dɔ la dɔ ye kuranɛ tafsiri aya dɔ faamu cogo dɔ la o ka faamu n'a balima ta ma kɛ kelen o de nana ka na ni suna ye ka na ni mazahibu ye ka na ni turuku ye nin si tɛ baasi ye mais an bɛ se k'an to nin bɛɛ la Ala ye an kɛ adamaden ye an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ adamadenya kɔnɔ Ala y'an kɛ silamɛ ye hali e bolo ne ta jɛngɛnen don an bɛ se ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ten ne ta tɛ se ka tile ni e bananen na o lala n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na gɛrɛ ɲɔgɔn na k'o de bɛna ni murulatigɛ ye nka ni silamɛw gɛrɛla ɲɔgɔn na karamɔgɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na n'aw bɛ kuma bɛɛ bɛ baara k'i ka faamu kan mais maaya mɔgɔya ka bon Ala bolo dɛ Ala ko k'a ye adamaden bonya a m'a fɔ a ye silamɛ bonya dɛ walakad karamna bani Adam ko ne Ala ye adamaden bonya a m'a fɔ silamɛ dɛ ko adamaden o tuma na i balimakɛ jango n'a bɛ diinɛ kelen na fo ka faamu dɔ ye ɲɔgɔn cɛ n'a farala ɲɔgɔn na aw k'an ka da la ko setanɛ sera o la setanɛ sera o la dɛ a sabatilen don an ka hadisaw la mutawatir k'a fɔ Alakira wulila k'i jɔ su dɔ ye a tɛmɛntɔ silamɛ bi su bonya ni su bɛ tɛmɛ silamɛ bi wuli k'i jɔ fo su ka tɛmɛ su kama tɛ dɛ k'a yira su somɔgɔw la anw tɛ su in dɔn anw t'aw yɛrɛ dɔn nka dekun b'a kan an b'a partager an yɛrɛ jɔlen filɛ ka fara o kan ça fait diinɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ taabolo si tɛ yen min ka ɲi ka tɛmɛ silamɛya kan silamɛ bi bɛɛ mara bɛɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ
ala kira sallallahu alaihi wasallam a wulila k'a jɔ sahaba yɛrɛ wulila su in tɛmɛnen dɔw ko kira ma ko mina wulila ko nin ye yahudiya de c'est-à-dire ko silamɛ tɛ quoi kira ko mɛ ni silamɛ tɛ ni tigi dɔ don komi e ni b'a la o a ni de bɔra hali ni silamɛ tɛ ni tigi don ja ni tigi k'an ka bonya o y'a su ye jango n'a balolen don n bɛ fɛ ka mun fɔ ye silamɛya tɛ mɔgɔ faga dɔn silamɛya tɛ unufu dɔn n di hinɛ silamɛya t'a dɔn n b'a fɔ ni dalilu de ye anw ka kumaw ni Ayidara ko tan mɔgɔ bɛ fili mɔgɔ bɛ fili mɛ diinɛ na ni ne y'a walawala ko nin don et puis ne ti kuma aw fɛ local la n ti foyi fɔ a y'a ti min faamu diinɛ ye ala ta de ye karamɔgɔ ta tɛ quoi ala kira sallallahu alaihi wasallam n'a sɔrɔla a kun ka farin komi anw a bɛ mɔgɔw nɛni komi anw a bɛ mɔgɔw dɔgɔya komi anw kira yɛrɛ kun tɛ se ka balo yɛrɛ jango a ka diinɛ ka cari wari t'a kun kɛlɛden t'a bolo hali u ka so u bɛ min don don dɔ la a ka gɛlɛn o bɛ se ka na contre a fa n'a ba contre diɲɛ bɛɛ ka tila ka réussir o bɛ se ka kɛ ni fanga ye o bɛ kɛ ni mun fanga ye a ye mɔgɔw mara de a ye kafiriw gɛrɛ a la o bi dulɔ mun k'u fa ka na kira ka so fa a b'u bisimila kafiriw bolisɔnw n'a ye kuranɛ aya fɔ bolisɔnna dɔw b'u jan ka yɛlɛ a la f'u b'u da u kɔ kan n'u bɔra e ko cɛ kun bɛ ka mun fɔ de ko e m'a dɔn e y'a ka kuma in faamu o ye nin ye manamanakanw de ye sa cɛ an ka taa n'an yɛrɛ mɛ u bi nin fɔ kira tulo b'a la mɛ kira ma dɔn ko k'a ye bɔ mɛ n bɛna ka nin fɔ a tɛ se ka sɔsɔ dɛ ah non kalanko t'o la dɛ hali ni arabu nana a b'a bila yan kira ma ba mɔgɔ la dɛ kira ye bɛɛ mara ala yɛrɛ min y'a da ala y'a tanu a tanutɔ ala fɛ ala ko n ka kira ye n ka dafɛ ye bi ne de ka ci la nka muhamadu y'i jogo ka bon i jogo ka bon innaka la ala ayiwa ko muhamadu y'i jogo ka bon ko law kunta fazzan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlik ni ye kuranɛ de ye n bɛna ka kuranɛ de fɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ muhamad ne kun kɛra mɔgɔ dusuba ye ko ni mana kira dɔrɔn i bɛ éclater i mana nɛni i bɛ dimi i fa mana nɛni i bɛ dimi i ba mana nɛni i bɛ muruti ko ni e kun bɛ ten yɛrɛ bonya yɛrɛ jirala yadanji ne kun kɛra o ye lan faddu min hawlik ko bɛɛ kun bɛ taa k'i kelen to ala yɛrɛ de ye kira fo tan quoi i sabalilen don mɛ ne kun b'a tigɛ na ko i kun ti maa sɔrɔ malgré ne ala y'i ci ne ala ti mɔgɔw karaba maa si ye min ni ka jugu i ti hinɛ o ti kɛ ala mago b'a ka jɔn na dɛ i b'a fɔ min ma kafiri y a pas de problème o ye tɔgɔ de ye mɛ n'i y'a tɔɲɔ e min bɛ misiri kɔnɔ ala b'i jeni janɛmɛ n'a kama pourquoi parce que ala y'a da a y'e da a ka di ala ye o n'a man di ala ye a t'i balo o e dan bɛ ala min na se bɛɛ bɛ ala min ye ni ala ko a tɛ fɛn min fɛ o bɛ balo o bɛ bɔ yen o tuma na kafiri ala ka jɔn de don
a bana yɛrɛ la de ka ban mana lahara a sara bi d'a ma mais e ma bila a kan dɛ lasta alehim bi musaitir non ala ko kira ma fanga d'i ma mɔgɔw kan dɛ n ka ci fɔ kuranɛ lase mɔgɔw k'a mɛn min kɛ faama ye ko i ka mɔgɔw forcer la ikraha fi din mɔgɔ ti forcer ka kɛ silamɛ ye chrétien b'a ka église kɔnɔ kafiri b'a ka jɔsɔnyɔrɔ la silamɛw b'u ka misiri kɔnɔ min dan tɛ nin si la o yɛrɛ bɛ yen a bɛɛ ye ala ka jɔnw ye i'malu fasayara Allahu wa rasuluhu wal mu'minun ala ko a ye baara kɛ dɔrɔn ni ala bɛna a ka baara ye kira bɛna aw ka baara ye a yɛrɛ bɛna tiɲɛtigiw ka baara ye a ni ɲɔgɔn cɛ ni kuma surunya n bɛ fɛ k'a fɔ silamɛw ye fɛn min bɛ wajibiya silamɛw ka bi o ye bɛn de ye an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ maa o maa ye dɔɔnin kala silamɛya la n'i ye dɔɔnin kala sunamɔgɔ ka taasira i b'a dɔn i b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ ye dɔɔnin kala tijaniya kadiriya olu ka taasira n'o ye mazabu tasawufu ye u ka taasira i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ se ka y'a la i t'o fɛ fɛn dɔ bɛ se ka y'u la i t'o fɛ mais a ma fɔ i k'i da de fana han mɔgɔ bɛ araju kɛ k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ attaquer c'est-à-dire diinɛ na ne bɛ e taasira dɔ kan o tɛ ne ta ye ɲuman min bɛ ne bolo ne bɛ se k'e ta contraire fɔ k'a sɔrɔ ma i choqué k'a sɔrɔ m'i dɔgɔya k'a sɔrɔ m'i neni silamɛya bɛ taa ta n bɛ exemple min ta an bɛɛ b'a dɔn sunamɔgɔw caman a bɛɛ tɛ mais a caman en général an b'a dɔn ko olu ko sɛbɛn ti bɛn d'accord où est le problème mais ne ko a bi bɛn ne b'an ka sɛbɛn a ditɔ ye ma n b'a fɔ hɔn sɛbɛn bi bɛn n bɛna ni n ka dalilu ye mais min ko a ti bɛn n t'ale neni min ko a ti bɛn n t'ale dɔgɔya mais ne min ko a bi bɛn ne b'i n ka dalilu di n kɔfɛmɔgɔw ma ko a dalilu ye nin ye kuranɛ kɔnɔ walima kira ka kuma na n'a ma sɔrɔ ye dɔnnibaa sɛbɛn minnu n'olu tɛmɛna olu dɔw ko ta dalilu bɛ bɔ nin bɛɛ la n bɛna nin ka dalilu ye k'a sɔrɔ n ma sunamɔgɔ dɔgɔya sunamɔgɔ yɛrɛ kɛtɔ ka sɛbɛn ye haramu a b'a fɔ sɛbɛn man ɲi n'a ye ma farati a jigi bɛ da fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ye mais a bɛna n'a ka dalilu ye k'a sɔrɔ a ma sɛbɛntigi neni ni min kɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya bɛ nin dɔn quoi mais an ti bɛn an y'an ka maaya de ta k'a prétexte kɛ diinɛ ye ne t'e fa fɛ n t'i bɛnkɛ fɛ e mɔkɛ delila ka ne mɔkɛ muso tigɛ ne yɛrɛ taara kalan ka na aw ye ne fa bɔ alimamiya la ka nin fa sigi ne yɛrɛ taara kalan ka na an ka tasuma da ɲɔgɔn kan ani ala ka diinɛ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ni maaya donna diinɛ kɔnɔ ka ala ko bɔ a la ko dɔnna b'a faamu mɔgɔ kumatɔ n'a bɛ kuma ni ala ye i b'a faamu n'a bɛ kuma ni mɔgɔ dɔ ka hakilila ye i b'a faamu diinɛ in jɛlen don an silamɛ dama ka bɛn tɛ dɛ hali kerecɛnw ala y'u ka hakɛ wajibiya an kan ni sisan tɛ kerecɛn yɛrɛ tɔgɔ de tun bɛ se ka fɔ fɔlɔ n'i y'u natɔ yɛrɛ n'i bɛ sira wɛrɛ sɔrɔ i bɛ sira fara ko kerecɛn don jɔnni b'a ka ban kerecɛn na a fɔra kana tugu u ka sira de kɔ kerecɛn muso furuli dagara silamɛ ye kerecɛnw ka to duni dagara an ye n'i taara kini mɔnen sɔrɔ kerecɛnw fɛ yen n'u ko na i tɛgɛ ko love tɛ mɛn
approcher, il faut manger. Afamna. Ya amboka ni mbela. Wallahi. Ni bitaw nga demsenia la billahi. Na foriye chrétien. Ina unti be kare kono. Allahu Akbar. Mais c'est faux. Allahu Akbar. C'est faux. Allahu Akbar. Aba anga Qur'ane biya. Te. Qur'ane ya irana. Chrétien ndamate de. Hali kafiri boli sonaw. Ko ale ala mambali. Anga nyumanya kuye. Kake ladiri uye. Nu ka toro mase ama. Allahu Akbar. Mogo ka kele mase aw ma dina kama. Dina kama de ko. Ni mogo mi muruta ka marfata. A conteste la meuf mba faga. Olu kote. Mais ne chrétien. Nga église be ngolo. Anyara ka misiri ba ngolo. Ne boli sona e. Nga boli so kono. On banga misiri kono. Ala ko aka toro kana se uma. Tant que uma toro se ama. Ayu bugaya. Allahu Akbar ajra. Na yu bana bato e siraka. Ayu ta ka morilla ka tanu e to toro so. Allahu Akbar. Na ya soro kongo be chrétien na. Wala kongo be boli sona na. Minga toro ma se islamia ma. Ko malo boere ta ka dama. Allahu Akbar. Ika palo. Anga dine yambla ndela. Sigatala. Mutashadiduna ube. Be. Ko geleyala ube, cheni kele ube. Sigatala. Umala ube. Allahu Akbar. Ouais, mais attention. Allahu Akbar. Attention. Mi fait ka mi fo an karamogo ni islamé we. Umala ube. Be. Islamé jugu kele mi ka mogo do de organiser ku labe. Allahu Akbar. Niu yancela ube arabu kame ka temanga uye Qur'ane durusi. Allahu Akbar. Ubi seli. Allahu Akbar bisili. Mais oubla le loko ay islamé ya nege bo mogo la akache. Mais mogo tout don. Allahu Akbar badon. Le vous plaît islamé parce que vous anga bloqué do. Ou banga misiri u kono. Mais u chile do. Allahu Akbar. Mais ni hakli sigi ibu don karamogo chela. Allahu Akbar. Abani. Mo mati ma fo kafri do. Kenaka. Mo ma ko abna ni toroye. Kana ni toroye. Ka se islamé uma ou bien ka se chrétien uma ou bien ka se bolisona ma minga toro ti se islamé kafri do. U chira de chile do. Allahu Akbar ajra. Manil farq. Allah. Manil Muhi, Manil Nasir, Manil Kefi, Manil Wahab, Manil Wadud, Wahed. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mogo do bi seli, Seli. o bi sun. Bisou. Mais ala kira fo sallallahu alaihi wasallam foi tuye. U ka sunna fuye kongo mu. Allahu Akbar. Do bi shi ka seli, mais kira ko foi tu bolo u ka seli la. Ko fo u yu yere senge ka shimiana. Allahu Akbar. Saba fora ko o saba inde perdi lendo. Ala yo lu perdi. A folo. Fen saba be o lu perdi la. Allahu Akbar. C'est-à-dire ni yoro tu bolo ko. A folo e joni e. Quel beau soyez. Allahu Akbar. Fele bo wulu. Allahu Akbar. Ebitani wulu ye kungo la iba chi kwa ka sozamne. Abi boli fo abinasa. Ni sozan soro la ni musoba adun. Wulu ti fo soro la. Atasro. Aflana el bakhil. Allahu Akbar. Mogo mi ye baraka ka nyani. Ka war fara nyonga ka to. Hali ko tike nana. Ko war kana ba atone ba bolo atiti mama ereta du. Allahu Akbar. Ko bonena. Soni doro saya bata. Ay wali warde marati kuye. Allahu Akbar. Na le bora ya tigu bata. Ko tege magele. Perdu lendo. Allahu Akbar. Ajra. Asabana ko de kajuga be ala kana nyola. Amin. Ko ebishi ka seli. Ka jeneya dabla alay. Ka sunyani to ala kama. Ka blomi to
ka i janye ko beto ala ye n'o ye cɛni siraw ye ka taa hiji o baraji ba sɔrɔlen ko el muhtab mɔgɔ kɔrɔfɔla e bɛ n'i sigi ka mɔgɔw kɔrɔfɔ e ko diɲɛlatigɛ bato hɛrɛma bɛɛ ala b'a bɛɛ ta k'a di i bɛ minnu kɔrɔfɔ ma e yɛrɛ bololankolo bɛ n'i jɔ lahara foyi t'i bolo mɔgɔ kɔrɔfɔ man ɲi dɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ man ɲi mɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ o de ye ka fɛn fɔ mɔgɔ yɛrɛ la a b'a la koyi nka n'a y'a mɛn a t'i diya ye a bɛ fɔ o de ma kɔrɔfɔli denni ne y'a ye dɛ a ka surun dɛ a bɛɛ kelen ku bɔn n'a y'a mɛn a t'i diya ye mɛ o ni mɔgɔ ɲɛfɔ tɛ kelen ye ne ye dunan ye ne nana Buwake ne ko an karamɔgɔ Sila ma n ko ne ye muso dɔ ye a bɛ na taa nin ka di ne ye n bɛna ɲini furu la Sila ko jɔnni don n ko Jɛnɛba a ko muso jɛman in ko wayi a ko karamɔgɔ nin to yen sariya la a bɛ fɔ o ma mɔgɔ ɲɛfɔ karamɔgɔ nin t'i ka muso ye a dɔnnen don ni tulonkɛ ye mɔgɔ ɲɛnama tɛ dɛ wa a ba yɛrɛ ta a fa bonya dɛ kuma bɛɛ ba bɛ fa in furu malika hali o don a kun y'a don kaso la ka mɔgɔ ɲɛ f'u ye k'i yɛrɛ ta tiɲɛ kan sariya la o ni kɔrɔfɔli fana tɛ kelen o de la Jabir bin Abdullah n bɛ fɛ ka n ka kuma kun cɛ ni nin ye ayi denmisɛnw bɛna o a ka fɛn bɛ n bolo yan n bɛ tila k'a d'a ma a ka fɛn bɛ n bolo yan n bɛna a d'a ma n bɛ fɛ ka mun fɔ sisan Jabir bin Abdullah kira ka sahababa dɔ don ale de solila ka don Seydina Ali kan a ko Seydina Ali ma a ko n ye sogo dɔ kɛ a kɛn bɛ ka n kabakoya Seydina Ali ko Jabiru ma a ko o ye mun sogo ye a ko a fɔlɔ ye mun ye ne sogora ka misiw de ye misi belebelebaw ani misi jalaniw mɛ n y'a ye misi belebeleba ninnu olu bɛ ka misi jalaniw de si a ko o kɔfɛ n ye boli dɔw ye boli de n'an b'i jɔ Alakira ka kutuba kalanyɔrɔ la a bɛ ka kuma tasuma bɛ ka bɔ a da a ko o kɔfɛ n ye nakɔforo dɔ ye jardin a nɛɛmalen don kojugu nka a bɛ kɔ min kɔnɔ kɔ jijalen don ji foyi tɛ kɔ kɔnɔ a ko o kɔfɛ n ye banabaatɔ dɔw ye banabaatɔw de wulilen don u bɛ ka taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔw ye a ko o kɔfɛ n ye tapi dɔ dulonnen ye sani dugu cɛ tapi an bɛ seli tapi min kan n y'o dulonnen ye sani dugu cɛ buzan minnu b'a la mɔgɔw dulonnen don a buzanw na mɛ maa si yɛlɛnnen t'a sanfɛ a ko o kɔfɛ n ye kɔnɔnin fila ye olu fila porokotora ka bɔ u ma segin bilen Seydina Ali ko a ma a ko ala ye sini nata de yiri la a bɛɛ ala ye dɔnni min di Seydina Ali ma diinɛ dɔnni dama kun tɛ ala kun ye kabako dɔnniw d'a ma Asadulahi al-Ghalib Abul Hasan wal Hussein ala k'u kama hɛrɛ k'an ye a kana kɔrɔtɔ ni ala ye min nɔgɔya an b'o fɔ a la an bɛna tila ka waati miniti fila de kɛ ka fɛn dɔw fɔ ala ye miniti fila ka kuma ala fɛ ka sɔrɔ ka fatiya ta ni min bɔra o la Buwake kaw an n'o lakali ɲɔgɔn ye yan
Abi fam Sedna Ali kwa ma ko ala ye sini nata de yiri akuye misi minu ye folo n'olu de bɛ ka misi kumabaw bɛ ka misi fitininw jimi ako tɛ dɔwɛrɛ koyi ako sini nata faamaw bɛna balo faandaw de la faamaw olu bɛna balo faandaw na o de ye misi kumaba kɛli ye ka misi fitininw jimi ko ala y'o de yiri la ako bɛna kɛ ako ama iye boli minnu ye n'u jɔn bɛ kutuba kalanyɔrɔ la o bɛ ka kuma tasuma bɛ ka b'u da a ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo mɔgɔw ka kɛ alimami ye minnu man kan ni alimamiya ye c'est-à-dire n'i y'anw ka diinɛ ɲɛ dɔn i bɛ da la quoi mais n'i y'an ka diinɛ mɔgɔw filɛ n'ala ma far'i kan i bɛ bɔ a la ye tiɲɛ ye dɛ Sedina Ali ko cɛw bɛna jɔ minibaru sanfɛ juma kutuba kalanw na wajuliw la ko o don olu man kan ni alimamiya ye fiyewu ko nka o bɛna kɛ ko wa foyi tɛ b'u da tasuma kɔrɔ u bɛ mɔgɔw su ka kɛ ɲɔgɔn faga de kan u bɛ mɔgɔw su ka kɛ balimaya tigɛli kan u bɛ mɔgɔw su ka kɛ dangadenya kan u bɛ mɔgɔw su ka kɛ baɲɔgɔnna kan k'o bɛna kɛ a kɛra anw tile la dɛ nin kan ka dɔ fara anw ka ala danaya kan a ko o kɔfɛ i ko i ye jardin dɔ y'a nugulen don kojugu a fleurs ka ɲi a yiriw falen cogo ka ɲi yiri nɛɛmalen don mais a bɛ kɔ min kɔnɔ kɔ yɛrɛ jalen don ji t'o la f'o bɛ pɛrɛn a k'o ti dɔwɛrɛ dɛ k'o ye sini karamɔgɔw de ye sɔɔni karamɔgɔw hali a ti mɛn u bɛ na n'u ye kuranɛ da i ɲɛ na n'u ye kuranɛ aya kalan i bɛ kasi se foyi t'i ye ɲɛji bɛ bɔ jardin ka ɲi jiri den ka ɲi jiri bulu ka ɲi n'u ko qala rasulu sallallahu alaihi wa sallam n'u ko alakira ko arabukan de ka di wa a fɔcogo de ka ɲi wa cɛ yɛrɛ da de bɛ se a fɔcogo la wa ko i bɛ kabakoya kojugu a nɛɛmalen don jardin nɛɛmalen don mais a bɛ dugukolo yɛrɛ min kan ko ji t'o la o jalen don fo k'a pɛrɛn o kɔrɔ ye min bɛ ka k'a fɔ a dunge tɛ a bɛ se a fɔko la a b'a dɔn mais a kɛbaa tɛ dugukolo jalen don nin tɛ kira kumakan ye dɛ asadulahi lagalib ne Sedina Ali de ka kuma a bɛ ka Jabiru de ka sogo kɔrɔ fɔ a ye o ma k'anw ɲɛna bi o kɛra anw ɲɛna mobili place la a ma mɛn o Buwake an ka fototala dɔ tun bɛ yan Ansaru fototala dɔ tun bɛ Buwake yan Bagayogo ayiwa e de ko ten Jara ko ko Bagayogo en tout cas e de y'o fɔ a ka denbaya tun bɛ Mali la a bɔra yan ka taa Mali la place la misiri dɔ bɛ yen fototala in donna yen a ka denbaya bɛ école de la a bɛna denbaya ka nécessaire d'u ma a nana fitiri waati je crois a selila misiri la wo alimami ye kalan kɛ min kɛ mɔgɔw ni ɲɛji de kun don mɔgɔw ni ɲɛji kun don tellement a bɛ ka kuranɛ kalan cogo min na dusukuntigiw ɲɛji de suuru la salamu bilalen ale y'i sigi k'a ka wurudiw kɛ ale tilalen nalen goudron da la ale nana imamu jɔlen sɔrɔ yen
Bagaille Roliadia. Afatura, Allah Kahina. Amin. Mais bon, Almami ya Goshi. Ananani fɛn ka bɔ ya k'a bɛ taa ka denbaya ka ko kɛ bilahi a n'a dɔrɔmɛ ma se so a taara ne fɛ yen dugu tila ma fɛ vers 3 heures du matin a ye ne wele ko ne bɛ se ka na wa karamɔgɔ n degunnen don n ko na an karamɔgɔ b'a dɔn quoi a komi yan fototala dɔ Bagayogo ko yangaw b'a dɔn n ka fototala fɔlɔ dɔ Buwake yan an karamɔgɔ a ma se so ni taama ye cɛ min ye kuranɛ kala ka mɔgɔw kasi ja gosilikɛla don o mɔgɔ fila ye u jɔlen ye n tɛna n da don o baro la kosɛbɛ u y'a kɛ mɔgɔ caman na u bɛ kabako kow k'i ɲɛna ka sɔrɔ u ka bɛnkan don ka sɔrɔ k'a fɔ ko i komi i ɲɛ n'u ma ko i k'i ka wari bɔ u bɛ dugawu k'a la fo k'i sa i ka wari ti ban Bagayogo e b'a dɔn wa Bagayogo y'a ka wari bɛɛ bɔ la ilaha u tɛ taa n'a ye dɛ u b'a meleke journal la k'a d'i ma ka sɔrɔ ka fɔ Bagayogo ma k'a ka hinɛ mɔgɔw la dɛ ko n'a ye wari in ta a ka hinɛ yatimɛw ni muso cɛndaw na fɔlɔ ko ka sɔrɔ k'a dunni daminɛ Bagayogo taara k'a ka minɛnw bila ka don ɲɛgɛn na ko a b'i ko a sigasigara a ma ko dɛ a tilala ka segin ka na wari in lajɛ a y'a sɔrɔ foyi tɛ charbon kɔ jara y'a fɔ ɲɛna sisan k'a fatura o tuma na e ye nin kuma in ye yan c'est-à-dire jardin nugulen don jiri feere ka ɲi jiri den ka ɲi jiri nugucogo ka ɲi mais a bɛ dugukolo min kan ji t'a la a jalen don fo k'a pɛrɛn kuranɛ aya in ka ɲi Amadu na a Hamzaw na irabu dafalen don a bɛ ka hadisa min fɔ sɔhihu don ko nka ale yɛrɛ dɛ dugukolo jalen pɛrɛnnen don anw kɛɲɛna n'a tile ye a faamuna a ko amma a y'a ye banabaatɔw mɔgɔ minnu ka kɛnɛ olu de kan ka taa banabaatɔ fo mais Jabiru y'a ye banabaatɔw de bɔlen don u bɛ ka taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔw ye Sinali ko ti kabako ye Jabiru a ko Ala t'i mɛn ko Ala t'i mɛn fandanw de bɛ wuli ka taa ŋunuma waritigiw ka bulonda la k'u ka dahirimɛ ɲini mais Ala ye min fɔ n'Ala ye seninge ye e de bɛ wuli ka fandanw magwɛ ni e yɛrɛ ma se i bɛ mɔgɔ ci malo bɔrɛ fila ta i ka taa di karisa ma mais non karisa a ti d'a ma dɛ ale de bɛ wuli ka n'i deli kɔngɔ bɛ na n fa ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo fandanw de bɛ taa ŋunuma waritigiw ka da la a kɛra anw ɲɛna dɛ a kɛra anw ɲɛna a ko amma i ye tapi min dulonnen ye seli tapi sani dugu cɛ a buzan ko mɔgɔw dulonnen b'a buzan na i bɛ mɔgɔ ninnu dɔn anw ne ko ayiwa a silamɛ a ye baya kɛ dɛ ne dulon bɛ buzan dɔ la dɔ ko a ye tijaniya minɛ dɛ o dulon bɛ buzan dɔ la dɔ ko a ye suna minɛ dɛ o dulon bɛ buzan dɔ la o tuma na an kɛlen bɛ ka buzan ninnu mais an si yɛlɛn d'a kan a yɛrɛ k'o kɔrɔ ɲini a yɛrɛ ye k'a bɔ kuma na k'a kɛ baara ye o diinɛ bɛna kɛ a sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ bɛ bila a bilala dɛ munna sisan aw ni ne bɛɛ ni fajiri welela sisan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn gɔn seliji ta yɔrɔ la ne yɛrɛ
Kelenga souci de baby. Masonga taille. Allahu Akbar. Mais Fajiri wele la parole. Et c'est le ta saledia. Eh bien, mon gars, tu fais quoi? Mais Jonana, comme ce doba kaso avec un kasi parce que Ikara nata imata. Mais Fajiri, ko ode boyana e bolo kateme John Tonyolika. Parce que Fajiri diri made. Quoi bi clé de qui bon mo Tonyona. Ah, ne m'a fait c'est le tibide à fond. Sigatala, atibia fo. إن الصلاة تنهى والمنكر ولا ذكر الله والله نغب مدوا على كواي سلي سلي يفرق سدي بكردو نيبا كيرلا أبي بوالي جوكو بيلا ما أم بنا مغانسان نكا والي مسوتك كغلوتك Katonyolike konga sarufuru laifo kwa labiya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wali muso be chebulu. Ababulo. Allahu Akbar. Karamo kameko ka sarufuru laifo. Nawa ya farama nedu nemi muso ba bulo nedu. Siga ala ne tonyode. Siga tola. Muso be chebulu. Babulo. Ko alabiya fo ba ko ka fo sarufuru lai. Almami mi yeni fo. Ta muso tigɛ n'a ye mankan kɛ a y'a fɔ sabali alimami a bɛ k'a san furu la ye fɔ n'i ma misiri bila alimami bɛ misiri bila manil far manil muyi manil nasir wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah aidra ako a y'a janto nin kuma in na dɛ c'est-à-dire an bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ fɔ cɛw bɛ ka musow tɔɲɔ musow bɛ ka cɛw tɔɲɔ mais an bɛ ko cogo di ni seli sera dɔrɔn a ye seliji ta ka na ka seliji ta ka na cogo di bi ye bila seli la sa e ma se ka mɔgɔ tɔɲɔ dabila a ma f'u ye ka ɲɛ de o kumana an bɛ an dulo buzan na ka sanfɛla to أخذنا المظهر وتركنا الجوهر من بكنا كانوا بيه أم بيومنا hali n'an ka cɛkɔrɔba min sara musokɔrɔba min mana sa o man kutu ka i b'a dɔn Jɛnɛba kabini y'a ye don min na a ma misiri in bila hali Jɛnɛba ka bana juguyara a bɛ se ka sigi ko saba kɛ yanni misiri cɛ c'est vrai mais Jɛnɛba denmuso tun bɛ mun na devant Jɛnɛba amin cɛkɔrɔba min ye misiri la ni jalamugu ye ne a denkɛ tun bɛ mun na yan'a ka sa a ma misiri kɔni bila mais a denkɛ ye kɔnɔ da waliden joli la o kumana ale ka seli kun ye mun ye a bɛ fɔ o seliw de ma ko birika wuli birika wuli ni seli tɛ kelen ye dɛ birika wulilaw bɛ yen selilaw bɛ yen ka mɔgɔw tɔɲɔ walimuso tigɛ dabalijugu kɛ mɔgɔ la ka walinafolo détourné ka waliden tɔɲɔ ko astaghfirullah e bɛ misiri kɔnɔ tumana jɔkundaw ka misiriw la nkalon don nkalon don astaghfirullah ye tiɲɛ ye astaghfirullahi tiɲɛ don dɛ mais sarti joli b'a la a sarti fɔlɔ yanni k'a fɔ astaghfirullah Seydina Ali de y'a fɔ Seydina Ali nana dɔ de sɔrɔ misiri kɔnɔ Ala kira ka misiri kɔnɔ a bɛ k'a fɔ astaghfirullah Seydina Ali ko i ba dendayana ni ye mun ye ya quoi ni ye mun ye Ala bɛ yafa deli ta wa cɛ nana yɔrɔ la ko ne b'a kɛ tan ko waati kɛ tan a ko Seydina Ali ma astaghfirullah bɛ kɛ cogo di a ko a fɔlɔ astaghfirullah de kɔrɔ ye Ala min yafa ɲini i fɛ
alors ko yani ka yafa ɲini i bɛ min na n'o man ɲi f'i yɛrɛ ka da la ko nin man ɲi kelen filanan wa n pɛrɛnna n bɛna dabila fila sabanan n'a bɛ se ka dilan i k'a dilan n'a bɛ se ka dilan kɔrɔ ye di i ye waliwari suɲɛ i ye namara kɛ mɔgɔ dɔ la i ye nkalon da dɔ la mais e nimisara i bɛ fɛ ka segin f'i k'a lajɛ n'a bɛ se ka dilan ni min bɛ se ka dilan fo ka dilan fɔlɔ dɔw tɛ se ka dilan koyi walimuso tun bɛ ne bolo ne siranna ne tubira ko n bɛ segin ala ma ka t'o cɛ nɔfɛ a cɛ i bɛ yafa ma non o tɛ se ka dilan dɛ n'ala ma far'i kan i b'i ko wɛrɛ wuli kun o tuma na ko n bɛ min na a man ɲi n pɛrɛlen don k'a dabila n ye min tiɲɛ n bɛna dilan ni i sɔnna ka da o la ka jɛn ni o ye ko o tuma i bɛ sɔrɔ k'i ɲɛsin ala ma ko ala yafa ma parce que i nimisara i y'a dɔn a man ɲi i pɛrɛla k'a bila i ye min tiɲɛ i pɛrɛla k'a dilan o tuma de i b'a fɔ astagfirullah ka nimisa i ka kɛlen la n'o ye jurumu ye i ye ala kota ja min da ni kan i bɛ sɔrɔ ka o tɔɔrɔ koya d'a kan alabato la astagfirullah ti fɔ ten dɛ an kɔlɔsi astagfirullah hasidi astagfirullah dabalijugukɛla astagfirullah cɛnnikɛla kiribaduna faama fantantɔɲɔna e bɛ mun astagfirullah galon don dɛ n'a dar'u ka kuma na kira y'a fɔ ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo karamɔgɔw ka n'u jɔ jahanɛmɛ kan kun na ko ka kunfin wele ka k'a kɔnɔ e yɛrɛ bɛ da o astagfirullah la e ni ala cɛ n'a kɛr'i la i b'a to yen wa muso dɔ k'e cɛ ndaraki ka se to yen i b'a to a bolo wa fɔ n'i dɛsɛra o tumana karamɔgɔw min b'an jɛ an ka buzan bila an ka yɛlɛ tapi kan tapi kana de ye silamɛya yɛrɛ ye Seydina Ali y'o de fɔ ko buzan de bɛ mɔgɔw bolo ko an ɲɛ bɛ tapi ko tapi ye silamɛya yɛrɛ de ye ko buzan de bɛ mɔgɔw bolo ko mɛ mɔgɔ si sɔnnen tɛ ka yɛlɛ a kan an ka yɛlɛ i bɛ yɛlɛ a kan ni mun ye jogo n'o kɛra astagfirullah bɛ mago ɲɛ a laban k'a ye kɔnɔnin fila ye k'olu porokotora ka bɔ Seydina Ali ko a ma ko i ye kɔnɔnin fila min taatɔ ye n'u ma segin bilen ko ala ti mɛn ko layidu dafa ani danaya ko nin fila bɛna ban dugukolo kan pewu silamɛya ni ɲɔgɔn cɛ layidu dafali ani danaya layidu dafali ni danaya ti kelen ye layidu dafali mɔgɔ ye fɛn kalifa i ma a mago jɔra a la a y'a d'i ma cogo min na i y'a segin a ma o bɛ layidu dafa kɔnɔ mɛ danaya ne ka taa fɔ ye n ko dekun bɛ yen hali ne ni muso bɛ min dun sini a t'an bolo ɲɛma yi ka malo bɔrɛ kelen juru don na ne y'a f'i ye gundo de la e bɔra e ko ja Musa a gɛlɛya b'u bolo bi koyi ko hali u bɛ min dun sini a tɛ yen mɛ i y'a janfa o tuma na Seydina Ali ko al-wafa'u wal amana k'olu fila de ye kɔnɔ fila in ye u bɔra u ti segin bilen dɛ u ti segin bilen n bɛ fɛ a ka nin kasɛti ninnu lamɛn mɔgɔw nɛgɛnen don dɛ sitani sera an caman na dɛ an bɛ ka kojugu bɛɛ kɛ ko astagfirullah u bɛ k'a nɛgɛ n'i kɔni ye nin wurudi in kɛ kulu wala siɲɛ 11 e t'i jeni a t'i jeni sinji tigɛla t'i jeni kulu wala siɲɛ 11 hasidi kulu wala siɲɛ 11 o t'i jeni walimuso tigɛla kulu wala siɲɛ 11 o t'i jeni muso min bɛ ban cɛ la dilan la
cɛ bi makari ko bɛɛ kɛ Allahu Akbar. dalu foyi t'a bolo ko cɛ bɔnna ka sanga wuli tigɛ cɛ bi to makari ko la n'Ala ma fara cɛ kan a bɛ kɛ jɛnɛya kɛlɛ ye Allahu Akbar. an yɛrɛ b'a dɔn muso ka seli ti minɛ a ka sun ti minɛ a bɛ fɛn o fɛn kɛ Ala mago t'a la cɛ min fana y'a muso to so kɔnɔ muso mago b'a cɛ la Allahu Akbar. cɛ taa b'i da wo wɛrɛ kɔnɔ n'a nana dɔrɔn e bɛna taa si fatigué je vais me coucher un peu là o kumana sa fɔ 8 heures sa muso bɛ to hinɛtɔ ko bɛɛ la ale falen nana o muso bɛ to hinɛtɔ ko bɛɛ la fo a bɛ ɲini ka jɛnɛya kɛ ni fajiri ko Alahu Akbar o mɔgɔ modèle de bɛ wuli ko a ye ta salen di yan karamɔgɔ a ye tiɲɛ fɔ k'u f'u ye mɔgɔw sɛgɛnna nin tɛ cɛ ni muso ye yan min b'an fɛ o ka jugu o ye i bɛ taa sagajigi sɔrɔ dɔ bolo a maralen don a t'i saga muso d'a ma fiyewu walima saga muso bɛ dɔ bolo a tɛ sagajigi d'a ma fiyewu ka bagan mara ka sɔrɔ a pɛri tɛ ko e b'i jigi da alijinɛ kan hakɛ juguba de bɛ marabaa bɛɛ n'a marabaa cɛ que ça soit mɔgɔ don bagan don hali bagan kama Ala b'i jeni jahanama kɔnɔ a ye hadisa mutawatira dɔ lajɛ mutawatiru dɔ lajɛ min ye jakuma siri ni jakuma sara a bɛ seli a bɛ su a ka nafolo bɛ kɛ ka silamɛya dɛmɛ mais Ala kira ko a bɛ jahanama kɔnɔ parce que a ye jakuma maltraité jakuma alors ni mɔgɔ min ye i adamaden ɲɔgɔn maltraité que ça soit ko a tɛ diinɛ kelen na ko c'est un chrétien c'est un juif c'est un mécréant mais tu es qui e dara silamɛya de la e y'o minɛ mais nin dara chrétienya de la ale y'o minɛ nin dara ka boliko de la e tɛ dɔwɛrɛ ye ka mɔgɔw wele ka na Ala ma man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur sisan denmisɛnw bɛna a ka fɛn d'a ma fɛn min don an yɛrɛ y'a lajarabi k'a tɔgɔ sɔrɔ mais denmisɛnw kama n b'a di kɛnɛ kan a ma di ne yɛrɛ ma kɛnɛ kan nka n ye baaraw kɛ n'a ye Ala sɔnna ne bolo a fɛn o fɛn kamana mana bɔ bisi ne de ma ni Ala ye fɛn jarabi k'i la i dɛsɛra ka bɔ a la que ça soit denmisɛnw ka drogue ninnu walima hashish shisha ninnu don walima sigarɛti don fɛn o fɛn tiɲɛna ni fɛn ɲuman tɛ n'a jarabi y'i sɔrɔ i bɛ fɛ ka bɔ a la karamɔgɔw yɔrɔ jan tɛ dɛ bisimilahi rahmani rahim ka sɔli tugu a la ka sɔrɔ k'a fɔ ihidina sirata al-mustaqim siɲɛ 313 k'a nasi sɛbɛn walima k'a kɛ ji la a tigi ka to k'a min a b'a bila denmisɛnw a ka kado ye nin ye hali n'a yɛrɛ bɛ se k'a kɛ ko gɛlɛn tɛ i b'i ji ɲini dɔrɔn ji sanuman k'a kɛ minɛn kɔnɔ ne i kiri i b'i sigi i ka chambre kɔnɔ ye i b'a fɔ ten bisimilahi rahmani rahim i bɛ sɔli kira kan i bɛ sɔrɔ k'a fɔ ihidina sirata al-mustaqima ihidina sirata al-mustaqima i b'a compter fo siɲɛ 313 n'o dafara i b'a min n de tugu a la walahi a mana kɛ fɛn o fɛn Ala b'i bɔ a la. Amin. Nin kɛnɛ in kan Buwakɛkaw an nisɔndiyara kojugu
Flaw Yamboy, Kado Yamboy, Boso Yamboy, tout le monde. Asarabi Alamu. Mais I Manganda, Amina Nabda, Amangere Alala. Amina Gere Alala, Minitifla. Hamo Hamibe Mina. Minum Vito Okana, I have to Okana. Ko anga niyashi alama ebe munfe anga jira alala sisa dans 2 minutes ami fatiata mais ni mi mborala ayre na fonyo nya ukwanga lada be kwanga ukefolo no e baya ile woro kira ko ni mauma ya ta tijeni ni ya dafa jeni chotila okumana ambo oke ala nti fla fara alaka nti fla fara alaka nti jena yake nti shuelike nti ndefa nti namara kense moronta kembolokoro Nikra Muhammadu Embla Baranyam Nambake. Nikra Muhammadu Embla Baranyam Nambake. Anjiki Kanyu. Tise Demsenu de Baka Bayake. Les jeunes. Milum Ganga Chenike. Olu de Baka Laijuta. Alaka no dem. Amen. Or Demse having an yasiri. Abaka Sini Nata for Alai. Beki kan yasiri. Min chekembe ka toro min muso kembe ka toro min be chenyini min be muso nyini min dey wari min be fanga nyini min be kenaya nyini ambe ka nganga nyasiri me baby dade ne miniti flama tipma ambi puma ala fe inshallah. Alhamdulillah. Jaman forode alaka bemne. Amin. Alaka bemne. Amin. Alaka bemne. Alaka miliari no ya. Alaka here kanye. Alaka anga jamana usuma. Alaka anga jamana usuma. Alaka anga jamana usuma. Abi duwo ke mali alaka mali suma. Alaka here do akono. Anga fama ana kube. Fama no ala kubebe. Alaka here do amu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Usurna wa nsurna. Waqdi hajatina wa farij hammana. Waqsi qammana. Wasur aibana. وهدنا إلى صراطك المستقيم. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.